Salam alaikum balma malion an b'aw fo k'aw barikada balimakɛ ni y'aw denkɛ don an bara sila juri chercheur an bɛ a ɲini aw fɛ a ka video in a ka partager joona a y'a partager a ye cœur bila a ka j'aime caya a y'a partager puisque o kɛlen bɛ k'an ka page o kɛlen don ka a signaler a bɛ wagatinin bɔ. Donc o yɛrɛ bɛ ka kɛ sababu ye an ka direct a bɛ ka nɔgɔya quoi. Donc a ye video a partager ka Cheikh Thiam fo kabako fura tigi ala ye certificat sɔrɔ kabako fura la fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi yɛrɛdimi kɔdimi certificat ka numéro 78 03 o tɛmɛlen kɔ k'an ka belebele n'an ka kutubu fo Cheikh Lassana Kanɛ belebele actuellement a bɛ Bamakɔ mais a kun bɛ Segu kan. Lassana Kanɛ a ka foli belebele bɛ a ka faso kanu n'a ka cɛsiri la a ye baara min kɛ Mali la an tɛ sɛgɛn a foli la ka Cheikh Sala fo Kani Jalo fo yan fo Tubakura Segu Dawuda Kani Jalo ka bɔ yan fo Tubakura o denkɛ a ka foli belebele bɛ yan. Donc an b'a lajɛ an bɛna don an ka sujet kɔnɔ rapidement video a tɛna kɛ video jan ye parce que an bɔra ka propos dɔw mɛn sisan a kɛra parti dɔ ka ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan. L'ancien guide denmisɛnninw jigi cɛ min kɛra denmisɛnninw jigi ye n'a ye u jigi kari denmisɛnninw jigi kɔrɔ n'an bɛ se k'a fɔ ten cɛ min kɛra sababu ye ni danaya k'a ta k'a da bi Mali activistes kan Mali jeunes kan a ma nɔgɔ mɔgɔw bolo parce que tellement qu'a ye espoir incarné tellement que a kun kɛra maliyɛnw jigi ye wagati dɔ la tellement que est-ce qu'il y'a faamu maliyɛnw kun y'a bonya ka se degré dɔ ma n'a bɔra maliyɛn bɛɛ jigi kɔrɔ ka jeunesse ka bɔ jeunesse jigi kɔrɔ ka jeunesse ka espoir tiɲɛ ka jeunesse ka espoir gâté an bɛn'o tigilamɔgɔ de jaabi k'a ye message min fɔ bi a message k'a lase n'a message adressé extérieur la est-ce qu'il y'a faamu kuma tɛ yen burujali tɛ a ma min da Asimi kan ko Asimi n'i y'a ta k'a lajɛ ko coup d'état kɛla don Asimi tɛ démocrate ye ale ti tugu Asimi kɔ a t'a ka hakilina kɔ Asimi ye coup d'état kɛla de ko coup d'état min nana démocratie la segin kɔ c'est-à-dire n'o ye denmisɛnninw ka guide kɔrɔ ancien guide an bɛ bɔ bi an bɛ fila fɔ a ye parce que an sera niveau dɔ ma a b'a dɔn k'a fɔ ka video kɛ ka mɔgɔw ta u tɔgɔ ma ou bien ka video kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o tɛ ne Amara Sila ka tagabolo la mais n'an sera niveau dɔ ma on sera obligé parce que anw tɛna an sigi bi n'i ko ko Asimi révolution min nana k'a révolution ko coup d'état don a révolution ma ɲa a révolution kɛra sababu ye ka démocratie la segin a kɔ anw bɛ wuli k'a fɔ bi k'o tɛ tiɲɛ ye bi o tɛ tiɲɛ ye sini anw bɛ wuli k'o défend parce que n'i ye Asimi ta tɔgɔ ma nin cogo la diyagoya anw b'an yɛrɛ ye a bilan kɔnɔ diyagoya i kan bɛ anw ma parce que Asimi n'i y'a ye u nana fanga la anw de bɔra ka Ibrahim Boubacar Keïta k'a lata ni ye ancien guide yɛrɛ ta k'a lajɛ diɲɛ kuma tɛ yen ancien guide ma min fɔ Ibrahim Boubacar Keïta ma diɲɛ kuma tɛ yen n'i y'a ta k'a lajɛ ancien guide diɲɛ lajaba tɛ yen a ma min ta k'a da Ibrahim Boubacar Keïta kan kuma sugu bɛɛ fɔra Boubacar ta Boubacar bila Boubacar don ta Boubacar bɔ ta Soumaïla y'a don ta Soumaïla y'a bɔ ta i b'a ye k'a fɔ ancien guide ye mɔgɔ buruja a n'a bɛɛ tilala ka segin ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bi a ye message min adressé message in u ye parti min yira n na a message adressera a fɔra français de la c'est comme ne ma da la ni message in n'a adressé len don Mali kɔnɔ maliyɛnw na mais message in a dabɔra ka adressé kɔkan mɔgɔw de la mais an bɛ kelen de fɔ a ye a k'a dɔn k'a fɔ fo ka dugukolo meleke Faransi tɛna Mali mara fo ka dugukolo meleke CEDEAO tɛna Mali mara fo ka dugukolo meleke est-ce qu'il y'a faamu ingérence anw tɛna sɔn a ma an ka jamana kɔnɔna la wa k'a fɔ a ye ko Asimi ye modèle min ye n'a ko Asimi tɛ démocrate ye anw jɛra n'a ye an b'a ɲininka o démocratie san 40 Mali kɔnɔ a ye mun nafa de ɲa démocratie a san 40 Asimi ninnu ka fanga nalen n'i y'a ta k'a lajɛ
san kelen kɔnɔ u ye armement min san u ye maramafɛn min san démocratie san 40 u m'a minɛ san ka d'a ma Assimi ninnu nalen n'i y'a ta k'a lajɛ Modibo Keyita ka usine baden kun bɛ u binna Comatex kun b'a la INPP kun b'a la Assimi bɛ ka kɛ sababu ye ka o usine ninnu lawuli Modibo Keyita talen usine de lithium kun tɛ Mali kɔnɔ Assimi nalen usine de lithium o bilala sur place centrale électrique bɛ ka créer n'i y'a ta k'a lajɛ usine de filature de coton o fila o créera cimenterie baden o bɛ ka créer diɲɛmɔgɔ sɔnnen do bi Assimi ye farafina sɔnnen do bi Assimi ye Faransiko farafina ko Assimi ka baara tagabolo ka ɲi mais i bɛna maliden dɔ de sɔrɔ min bɛ Assimi ka baara lagosi c'est-à-dire n balimaw a tɛ se ka kun an fɛ a y'an tɔɔrɔ wa a tɛ bɛn an ma wa an ma jɛn n'a ye o de senfɛ an kɔni an tɛ dɔwɛrɛ dɔn cɛ o cɛ i bilala an ka fanga la i bilala an ka ɲɛmɔgɔ la a bɛɛ ni Ala ni kira cɛ ne bɛ ɲɔgɔn na fo kaburu i bɛna an sɔrɔ burujali tɛna an lasira dɔgɔyama tɛna an lasira kasola taga tɛna an lasira o de senfɛ i b'a ye k'a fɔ le politologue Seku Tunkara bila ko tɛ a mɛnna mɔgɔ bɛ ka kɛ faso mɔgɔ bɛ ka faso déstabiliser bi mɔgɔ n'i y'a ta k'a lajɛ u ka action bɛ ka kɛ sababu ye ka état fragiliser ka état tɔgɔ tiɲɛ diɲɛmɔgɔ ye n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛɛ ye parti kɔrɔ mɔgɔw de n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛɛ ye est-ce que i y'a faamu i bɛ k'a ka opposant kɔrɔw de donc o de senfɛ ne bɛ kelen fɔ aw ye bi an bɛ wagati min kɔnɔna la ancien guide Ala ka tubi nɔgɔya ma ancien guide Ala ka changeli nɔgɔya ma ancien guide Ala ka faso kanu ni limaniya di a ma en même temps n'i y'a ye ko bɛ ko la nin bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ parce que anw minnu ye force du changement ye ɲɛdɔnnenya de kɛra anw na o ɲɛ donna anw na fo k'a dan tɛmɛ parce que n'i y'a ye nin ko bɛ ko la a bɛ kɛ Assimi na parce que o ɲɛ bɛ Assimi yɛrɛ kɛrɛfɛmɔgɔ a ka force du changement Assimi tɛ ka olu ta da la Assimi tɛ ka olu minɛ ka ɲa Assimi mago tɛ olu la o de la ninnu bɛ kariya ka nin fɔ sinon anw kun bɛ dynamique dɔ kan anw kun bɛ lancer dɔ kan n'o k'a sɔrɔ anw ni fanga in kun bɛ ka collaborer anw ni fanga in kun jɛlen don billahi wallahi c'est-à-dire mɔgɔ sugu dɔw kun tɛna k'u bɛn'u da sago fɔ an ka fanga ma quoi surtout des gens qui ne sont pas des exemples qui ont déçu la jeunesse est-ce que vous voyez qui ont abandonné la jeunesse en plein vol qui ont déboussolé la jeunesse il b'a ye k'a fɔ bi olu tigilamɔgɔw de bɛ bɔ k'olu bɛ leçon de démocratie di an ma a ye taa fɔ ancien guide est-ce qu'il y'a faamu ko démocratie tɛ Chine qu'est-ce que k'a ye chinois bali ka développer a y'a fɔ ancien guide ko démocratie tɛ Russie k'a ye Russie bali ka développer a y'a fɔ ancien guide k'a ka taa Iran démocratie tɛ yen est-ce qu'il a ye Iran bali ka développer a ye taa fɔ ancien guide pays arabu l'Arabie saoudite est-ce qu'il y'a faamu Arabie saoudite ka a daminɛ Arabie saoudite la ka na Syrie ninnu na ka na Yémen ninnu na est-ce qu'il y'a faamu a ka pays arabe bɛɛ ta monde arabe bɛɛ k'a ka lajɛ ko démocratie tɛ qu'est-ce que k'a ye u bali ka développer parce que démocratie ye tubabuw ka invention de n'u bɛ fɛ ka fɛrɛ an ka jamana ma k'an ka jamana déstabiliser o bɛ sɔrɔ ka na ni o modèle ye c'est-à-dire démocratie dɔ bɛ kɛ opposition ye dɔ bɛ kɛ majorité ye est-ce qu'il y'a faamu k'olu ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye donc i b'a ye k'a fɔ majorité ni opposition olu b'u si kɛ kɛlɛ la au lieu que u ka faso baara dɛ olu b'u si kɛ ɲɔgɔn contrôler de la c'est-à-dire majorité ye min kɛ opposition ye min kɛ bɛɛ bɛ to ɲɔgɔn jateminɛli la ɲɔgɔn ka kokɛtaw la u bɛ ɲina jamana kɔ u bɛ ɲina faso kɔ est-ce qu'il y'a faamu u bɛ ɲina ka faso développer o de kɛra européenw ka démocratie o démocratie modèle o tɛ c'est-à-dire o tɛ marché anw fɛ o t'anw ka démocratie ye anw t'an yɛrɛ ye o démocratie kɔnɔ anw tɛ n'i y'a ta k'a lajɛ est-ce qu'il y'a faamu o démocratie modèle tubabuw de nana a nana mais aw ɲininka a ye Modibo Keyita ka temps lajɛ dɔrɔn Modibo Keyita ka temps na démocratie kun tɛ yen mais a ye baara min kɛ président tɛ yen min y'a baara kɛ a ye usine min bila a ka ca plus de 100 usines a y'a bɛɛ bila sur place ka Mali développer ka infrastructure bila sur place énergie Mali projet chemin de fer a passera nin bɛɛ de la est-ce qu'il y'a faamu pilotes kun bɛ Mali bolo armée kun ka ɲi domaine bɛɛ kun ka ɲi dunkafa kun bɛ sabati balo bɛ sabati o kɛra Modibo Keyita ka temps de la démocratie kun tɛ yen est-ce qu'a ye fɛn tiɲɛ est-ce qu'a ye fɛn tiɲɛ ni cɛ o cɛ balannen ko démocratie wallahi billahi ye tubabuw ka jɔn de sinon démocratie tubabuw ka modèle de don a n'an ka modèle u tɛ kelen ye Afrique yan Mali la anw ka démocratie modèle kun bɛ an bolo
kurukan fuga n'i y'a ta k'a lajɛ c'est-à-dire sariya ni hakɛ dɔ kun dilen bɛ citoyen ani jamana marabagaw ma u ka baara kɛ o kɛcogo la n ko kala filila Bitɔn ye Bitɔn sigitɔ n ko kala de filila ka Bitɔn sigi jɔn bɛ se k'a fɔ ko démocratie tɛ yan cɛ an sera niveau dɔ ma n'i y'a ye mɔnɛ sugu dɔ bɛ ka don anw na n'i y'a ye ko sugu dɔ bɛ ka da anw kan anw bɛ ka tɔɔrɔ ka lajaba an kana ɲɔgɔn nɛgɛ dɛ anw ka fanga an ka fanga Asimi yɛrɛ c'est-à-dire Asimi n'a nɔfɛ mɔgɔw ni olu ma anw minɛ ka ɲa ni olu ni anw tɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na olu n'anw tɛ collaborer olu y'u ka distance ta an na o de bɛ na i bɛ mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ min bɛ bila fanga la i bɛ mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ min bɛ fanga buruja Segu Tunkara mɛnna bilahi a bɛ ka nin de dénoncer a mɛnna a bɛ nin dénoncer la anw yɛrɛ bɛ k'a dénoncer su tile ko président gɛrɛ force du changement na gɛrɛ force du changement na mais ni président ma gɛrɛ force du changement na an b'a kɛ cogo jumɛn na an b'a kɛ cogo jumɛn na défani tɛ défani ye anw ma min da transition kan mais tuma bɛɛ anw de bɛ minɛ ka don kaso la tuma bɛɛ anw de bɛ problème sɔrɔ anw de bɛ taa kaso jugu la tuma bɛɛ humiliation bɛ ka anw de sɔrɔ tuma bɛɛ n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye maloya ko lagosi ko o bɛ ka anw de sɔrɔ mais anw bɛ ka bɛɛ supporter Asimi kama tɛ dɛ ne bɛ ka nin vidéo kɛ ka Asimi soutenir Asimi kama tɛ dɛ ne bɛ ka vidéo in kɛ peuple malien de kama parce que peuple malien dara Asimi na Asimi ye révolution symbole de est-ce qu'il y a faamu hali n'a ni anw ma gɛrɛ ɲɔgɔn na baara dɔw bɛ ka kɛ o baaraw ka ɲi donc anw bɛ a soutenir o kama par amour pour le peuple malien mais n'an gɛrɛla ɲɔgɔn na an ka baara kɛ an ka collaborer maloya ni legun min bɛ k'an sɔrɔ a ka fanga kɔnɔ a dɛmɛbagaw ka fanga kɔnɔ a dɛmɛbagaw est-ce qu'il y a fɔ maloya ni legun min bɛ ka olu sɔrɔ nin temps kɔnɔ n'ale n'anw gɛrɛlen bɛ ɲɔgɔn na i b'a ye ni maloya ko ni legun ko tun tɛ anw sɔrɔ diɲɛ ko sugu bɛɛ kɛra ka anw décourager c'est-à-dire Segu Tunkara ye kuma dɔ fɔ bi bilahi c'est-à-dire ancien guide bɔra ka kuma min fɔ n'anw kun ye nin fɔ Asimi ma ou bien anw ma nin fɔ sen colonel dɔ ma i b'a ye an dɔ tun tɛ si an ka so bilahi dɔ tun tɛ si an ka so est-ce que vous voyez mais kana fanga kɛ est-ce qu'il y a faamu fanga dɛmɛbagaw olu tuma bɛɛ olu de bɛ ka leku ko ani ko minnu bɛ mɔgɔ la décourager tuma bɛɛ i b'a ye olu de bɛ ka o ko ninnu sɔrɔ a filɛ nin an c'est-à-dire u bɛ fɛn dɔ de fɔ ko n'i ka wulujugu faga dɔ ta b'i kin i ka wulujugu n'i y'a faga bilahi dɔ ta b'i kin n'anw ni Asimi ninnu bɛ collaborer an bɛ ɲɔgɔn faamu l'évolution kɛ yɛrɛ yɛrɛ dans la plus grande sincérité n'an bɛ ka jɛ ka jamana in baara ko kun tɛ kɛ tan mɔgɔ sugu dɔw bɛ yen u kun t'u da sago fɔ an ka jamana ma démocratie bɛ yen mais an bɛ wagati min na ani français bɛ ɲɔgɔn na ani communauté bɛ ɲɔgɔn na e bɛ taa discours dɔ kɛ français la ko Asimi est un mauvais exemple ko Asimi man ka suivre c'est comme i n'a fɔ a bɛ fɛ ka Asimi ka image de casser aux yeux de la communauté internationale parce que le discours a été adressé en français discours in fɔra français de la o a ma fɔ bamanankan na donc a dabɔra kɔkanmɔgɔw mɔgɔ caman ka se k'a faamu mais ça ne marchera pas Asimi ka bilan ka ɲi a y'i diya a m'i diya a nana usine minnu bɛ ka créer a tɛ se ka compter a nana équipement minnu dira armée ma a tɛ se ka compter a nana est-ce que y'a faamu an ka dugujukɔrɔ nafolo olu bɛ ka kɛ an ta ye Mali zone baden de bɛ ka récupérer Mali yɔrɔ baden de bɛ ka récupérer mais n bɛ min fɔ dɔrɔn ka vidéo in est-ce que y'a faamu est-ce qu'il y a faamu donc n bɛ min fɔ vidéo in na ka bɔ vidéo in na est-ce qu'il y a faamu fanga dɛmɛbagaw a kana c'est-à-dire a kana sɔn a dɛmɛbagaw ka problème sɔrɔ a kana sɔn a dɛmɛbagaw u ka décourager a kana sɔn a dɛmɛbagaw a ka u labila sinon kuma min fɔra bi a y'an tɔɔrɔ ni Asimi ka bilan lagosi y'anw de ka bilan lagosi ni Asimi ka bilan lagosi y'anw de ka bilan lagosi Asimi ka bilan c'est plus que satisfaisant c'est plus que satisfaisant mɔgɔ min tɛ se ka kɛ Asimi ka bilan fɛ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ e kun gulonnen don fanga dɔ in na e ko aw ko Buwa kana bila fo 2023 est-ce qu'il y a faamu ko Buwa ka taa n'a ye mɔgɔ minnu ko Buwa ka taa n'a ye ko baara ka ɲi fanga tiɲɛna Buwa bolo mɔgɔ kura minnu nana olu ka baara kɛ nɔ ka ɲi ni Buwa ta ye n'olu ka baara kɛ nɔ ka ɲi ni Buwa ta ye diyagoya o tɛ se ka bɛn ma o tɛ se ka bɛn parti kɔrɔ caman ma o parti kɔrɔ caman o tɛ se ka diya u ye o ne kɔni bɛ min fɔ maliyɛnw est-ce qu'il y a faamu pour que ka bɔ nin vidéo la si jamais élection kɛra aw yɛrɛ ɲɛ bɛ parti fɛn fɛn bi o bɛ ka transition buruja parti fɛn fɛn bi o tɛ ka réussir soutenir ni élection kɛra ni ninnu ye 0,1% sɔrɔ ka aw to an peuple malien
mɔgɔ ma Mali janfa dɛ wallahi peuple aw yɛrɛ de Mali janfa aw yɛrɛ de ya bɛ kɛ bɛɛ ɲɛ b'a la parti minnu u bɛ transition soutenir na bɛɛ ɲɛ b'a la parti minnu u ka Russie ko ka bon ko k'an ni Russie ka continuer bɛɛ ɲɛ b'a la parti minnu bɛ ka France condamner minnu bɛ ka fɔ a ba la France bɛɛ ɲɛ b'a la élection ka kɛ parti minnu n'olu y'a décider ka to France ka idéologie kɔ ko coup d'état man ɲi ko coup d'état ye ko cɛjugu ye o parti ninnu ka tila ka na vote kelen sɔrɔ u ka tila ka conseil sɔrɔ u ka député sɔrɔ u ka voix sɔrɔ c'est que peuple malien mɔgɔ ma mɔgɔw janfa dɛ wallahi aw yɛrɛ de ya bɛ kɛ aw yɛrɛ la salamu alaikum ne bɛ bɔ yan